وإلا هرمكوي متى على كدينه فمن شاء نايجا دوالا تكزا إلى ربه مابان نلنك على الإدارة مفاد نانيجا كيكا توي نيجرا سلامي ساكو النبي يرمى نيجرا كافرية كيكا كافرية قولبي يركا يتمنى مغتب ما جابوا يكادو الدنيا والله أبي فامي أتمنى يمنى ويا على كراكس أو سلاميات جبربادي موام وين لكني على السمكي نيا كم فعلا نجمن سلامي أنا كما الكاملة نقول الرما فعلا نجمن من فلة إكان بيم بقولنا ويكون بيننا أونيا إكان ينفع الشيء أمامي الله هرمي من يقولك أكين مني أقول الله كفى إكاكين نيو كتبا أبا فدي نافع سيربات جمو جماع كنيا دوما الله إفسنا كنيا الله كنتيا الله كبناك حرامو يفنمو بل فعلوا لما يريد سمع الله لمن حمده الله بما كانوا كيجابي من قال الله والله أبي فاضل وفي ذلك فليتنافس المتنافسون أقول مغابي نبقى ومسامنا على كل نبتو ngake mabaye ala ko namba tula ngake wartinya ala ko sakana drome kelezo ngake fama ala ko la otoi ala ko kanga ka nyongo ko manina anyini ne alijine tayro nyuma e tume ka ka nyongo ko magula ne mani ya tawda ala nyinila ala ko ede fendu ro so hereme wai kay je wai kay la haray bare maba wa fendu marwe fendu foi ke jela ngalo mondele bu sura be jela nakai ni ala ya atima ni flado awalo ikakele ni jemo ikakele ni ibadu billahi toro be ala ka jela toro sabado nanga toro sabada ka atima atoro fula ikanna fula atoro fulana ifuru muso atoro sabana iwuladau ni no make nyanya ala ko siraju e haramu ni manti siratu Mama, mo hakili me jumeni nga wala de chama so nga cheya nga ka fama nga ka wartigi wallahi ni so jelido e ba ko ne kele fla saba ka ta nani fa durna ka kele mai o ni ne mo hakili na ma ala ko ki duru de bi bolo imu so kele ne farada kele ntui ke ba kalama ima se ta blala ala ko siratu e haramu e kutima dirbe salama ako kutimi kele iseti bla siratu ko fe asura ika mara kele kena ala ko haramu kutimi kele e denga dara kasuno aya seli safo seli ama seli aya fikri seli ama seli eto kalama ala ko siratu e haramu e kutima kasura ide bala seli mo kada ani kutimi ara min di dogala bu ela se ko nda aya jango ni na maratibu be ala bolo ko ni bagangelaw yo fana abba ateni ngewa la vie bi awa jo jamade ni jawraba kuma no chenu fedro la vie ba fa e tati sa ire ka ko ka gele sabi kunde ngonga talawa no kera dro bo abi tadi o me la vie iti sa fieu fo joka mene buida wallahi ni sa ya bale sura be ni no jebi na siga ka tala do aterje do ne no wa swa di ka joni una ko jo ko se aba fa me ya ro se la vie ke ja amaba obina dara yu kala ya obina saraka boye ya jo sigile ku ko fele ka ke mba toji wallahi kami kungulu obina saraka boye ay duna yera la dayro kamo aka dewo da kamo wallahi ay ala ko do adewo ngoro yana kasa ala ko maratini kala kala se blay yera do be musoni jeni ngo o musoni jeni be selji ta da sa kila ka boro téléphone number ko
Seven you are the Laka Lajeti. Old man is in I never said for that. You can say her body. What they need to send point? Yeah. She will not say a Galaka that they need to. Nisula Sara, Denny BC. I have been a Denny Manager, and the Queen, and it's what the Imana. In that to Mamurisha. I have done I let him machine again. Only fun and naka. Kangan tatu. Alaku وقرن في بيوتكن فلا تبرجين تبرجا إلى الجاهلية وأولى. أبو سلام مسو أي سبت سوكو قرآن بنا الماني دولي يسسا الماني نمي أصابي الماني كامو ولا يا بيبي كفدو مبادو ميغا ميفا الماني كلوبالا كتنا أو كبالله منو نبادو مولافا أي أمامي أقول مسو أي سبت سوكو لا تكن إلى الجاهلية وأولى أو كانك يكون في نبالو مسو باكو فين من نفلا Abita yave muso bita yave abene do du kono seti do de do ba fo seti bora ka bi sogo ko ayara bi do gaburo ka kanna sola yere atote abasigi ha abena do aba fo gele ga ku ndara ni ende mo woro ki ko fe do woro du me iga ni na ha kabi dugu jere na danze ga me yasa ni men lo ba ni aya jando mo manjando ala alikiyama gele ka tseki kula wala fiyo abe kungo de dima o kama ala eme fo ni do na فإذا جاء الساقط ala ko kuma men ne perenga mbay mora do ni saha ala ka jo aya sigi jebi baw Abeba. Alako. Ako ya alam. Anta ilmu wasa. Nam. Ako jewuli. Adoni bene alade. Wallahi. Ne ala kile. Abise kanale to kake pa. Onne wa shi kenyani. Ni ya suranye ndaloni kenyani sa bibule. Yano kake antu tiye dama fola ni je wulila ka antu sunogala wo angula na dia na ya suranye na wo angula na dia maamulu minyo negani galo fuma dama aya jijade je wuli doni be ala bolo na bana ki to safa mina wa bi to ro de aya jambu na ala solo ala ko ma ngai mana boddo ni na to dako Who called Donna? I call Anima Dead Willie Jamakulu. More better to make a way of Halo Baby Dakasa. No Kera Misali La Sisa. Farada Jamakulu Benu Frano, she will own Mamiko. And Mark Medi. I told her Mundula Sayache Yame. Abito Tali La Plaki Rola Mundula Jamakulu Bita Bay. Eta Bitani Farada Mafamina Mundula Bafo. Sayani Chair Mona Fair. No Kera Medi Jakansi. Abi halo ta dro baby dakasa mo woni jagelera alala sanitiye barati suntiye foitiye fof do fanel banani ani tani idabe dube kono kuma o do bi mutaji ketoteye aya jambe na wonde bigo na la sona يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه أقول دوسا أقول دو كنت تيجي بيجوا كافر مسوي نا يا فر مسوي ترى أبا بودو مولرني بكو أقول على كلام يدانك الله أيوة إتافر مسوي نجا بويتا كلامه نبي دوغولا Kalera. Butri ba chodro ko awe ndene ka sedwe adenge ko ala ko na sedwe dane butri bi buli ka dogo sedu la do Bedugo.
n'a fɔ ye n ko maa den ye jugu de ye wallahi n'a ma kɛ den ɲuman ye i mago sara n'a tɔɔrɔ sera i sigiɲɔgɔnw ma i mago sara o joli joli bɛ yen n'a bɛ balani so kan ka fiyɛ u ka quartier kɔnɔ sigiɲɔgɔnw na o joli joli bɛ yen saya kɛra don kelen min alimami selila su k'a ɲɛna a bɛna balani so sigi ka sigiɲɔgɔnw a yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔw ba salen ka balani ko dɔ fɔ ka dugu jɛ. tiɲɛ Sidibe tiɲɛ non mais n'a ba salen ko bila a tɛ balani so yɔrɔ dɔn nka a dana si yɛrɛ ma wallahi a y'a janto nin na n'ala sɔnna لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه a ko mun kama dutigi bɛ boli a muso n'a denw ye ala k'o don na maa kelen o kelen boli b'i ko i ta b'i bɔ tiɲɛ yaa nafisi bɛɛ ko don ko n yɛrɛ ko i t'a fɛ i balima ta ka fara i ta kan wallahi n'aw kɛla ko hali n'a kɛra i balima sugu ye i t'a fɛ a ta ka fara i ta kan non wallahi i t'i den ɲɔgɔn fɛ a don a doni ka fara i ta kan i muso i t'a fɛ a doni ka fara i ta kan wallahi a kana na dɔ fara i jurumu kan bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini naam وجوه يومئذ مسفرة a ko jamakulu bɔlen don ka kɛ jamakulu ba fila ye k'i ma ɲɛda dɔw ye sa a ɲɛdaw nɛmɛlen don tiɲɛ i ma baara k'imankɛlaw ye u yɛrɛ a y'a jija kabini juma jigila dɔw sigi mɛ yɔrɔ in na ye wallahi u bɛ mun kɔnɔ na ko ala ko ala ko ɲɛda dɔw nɔrɔlen don wa o ɲɛdaw de bɛ u la ɲɛdaw ɲɛda bɔra juma la ka taa gosili ni maafa daminɛ i yɛrɛ nɛgɛ wallahi i ti ala ye tiɲɛ a y'a janto o la n'ala sɔnna naam ضاحكة مستبشرة o ɲɛdaw jɛlen don o de ye baara ɲumankɛlaw ɲɛdaw de ye ala k'an kɛ ala k'an kɛ naam ووجوه يومئذ عليها غبرة a ko ɲɛda ye fila ye kun ɲɛda wɛrɛw bɛ yen ko fine dekun koɲɛkoɲɛ i b'a ko ni mɔgɔ min y'i ɲɛda turu saribɔn fin b'a la baara in laban an bɛ ka min fɔ a ye yan anw sigilen don an t'a fɔ diɲɛ ka ba dɛ o bɛ ala bolo nka ni saya kun tɛ yen anw kun bɛ lafiya bari an bɛ ka min fɔ a ye fɔ saya ka kɛ an ka se ka ɲɛ wa ɲɔgɔn na kiri ka tigɛ n'o kɛra an n'a dɔn ko ja ala ye tiɲɛ o de la ala y'o de fɔ zan wagati a ko ni diɲɛ bana don min ni diɲɛ bana don min samiya tigɛ to hakɛzi a ko adamadenw o tuma an tɛna ni ala kanu bi a bilen ka fɔ taw n'o tɛ ani yɔrɔ in na dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ amma yatasaalu an nabali azim dɔw bɛ ka ɲɔgɔn sama sama est-ce que tiɲɛ ye saya ye est-ce que tiɲɛ ye diɲɛ wuli ayi tiɲɛ tɛ diɲɛ wuli ye o miiri kɔnɔ ne t'i balo la mais tiɲɛ tɛ saya ye kɔni sigi k'a kɔnɔ ababa ni bɛɛ bɛ saya nɛgɛ na قطرة قطرة ترجعها قطرة a ko ɲɛdaw n'i m'o dɔn o de ye baara jugukɛlaw ɲɛdaw ye maa minnu kafiriyara ala ka hinɛ ma ala y'i da k'i sɔ kɛnɛya la a y'i da k'i kɛ cɛ ye hali muso ye ala y'i da wala fidata a ye hakili fɛ i dusukun na i kunkolo bara ni ka wo duuru sɔgɔ o la ɲɛji ka timi nuji ka kunu daji ka di tuloko ka kuna fa tabarakallahu masa bonyana a ka hɛrɛ ka ca ala min ye nin bɛɛ k'i ye i y'o ala ye k'o to yen ka fɛn wɛrɛw minɛ k'o k'i ka ala ye ka tɛmɛ ala in kan o tuma na ala de bɛ kɔfɛ ala ko baara jugukɛlaw ɲɛ da don o baara jugu joli joli bɛ ka kɛ o baara jugu joli bɛ ka kɛ kaburu kɔrɔw kɔnɔ i ɲɔgɔnna dɔ dalen su ka maa dɔ baara ka t'o dɔn wallahi ni ne mago jɔla fɛn dɔ la k'a bɛ kaburu dɔ la o de ye kɔnɔga da ye ala kana na n'o kun koyi ne ma hey e yɛrɛ ka so de ye o koyi kaburu de y'i ka so ye sigiɲɔgɔnya bada o de ye kaburu dɔ ye alimamiw bɛ nin yɔrɔ min ye
kaburudo alimami ninnu selena su ka fɔ k'u naamu kan u b'a dɔn e min t'a kalama i bɛ tulo kɛ n'i t'a dɔn wa i bɛ na yawma yanfuku fi suri a ko don min na sa ni buru fiyɛra a ka nɔgɔ ta a ko ni buru fiyɛra don min sa saya kɛlen kɔ adamadenw dalen dugukolo kɔnɔ dɔw taa bɛ dugukolo kɔnɔ san 1000 dɔw taa b'a kɔnɔ san 200 o kabakoya b'e la nabila Nuhu min fɔ nabila Burahima min fɔ n ko adamadenw bɛ kunu ala ka cidenw o tuma na olu bɛɛ sara u bɛ dugukolo in na e b'o san 1000 da dɔn wa ni ne ye 240 fɔ o man dɔgɔ de dɔw dalen o tulo kan o fan kelen ka san 240 ala k'o la sa ale de bɛna buru fiyɛ fatatuna afwajan a ko n'o kɛra tuma min na adamaden bɛ dugukolo pɛrɛ ka bɔ komi biliw bɛ ka bɔ ni sanji nana adamaden bɛ bɔ i b'a fɔ nbili kow bɛ bɔ jamakulu u bɛ taa hadaru ala ɲɛ jamakulu 10 ani jamakulu 1 maaw de bɛ bɔ yen silamɛ dama ni u bɛ kolokoto ɲɔgɔn na kafiriw ni bɛ kolokoto ɲɔgɔn na ɲɛda filatigiw ni bɛ kolokoto ɲɔgɔn na filaningafow ni u bɛ kolokoto ɲɔgɔn na a niw dama balonama de bɛ gɛn ka na mɛlɛkɛw fɛ silamɛw olu de bɛ kisi ala b'a tɔ 10 bɛɛ kɛ jahanama kɔnɔ ay jija in ka kɛ jamakulu ɲuman de la ni kɛra jamakulu juguro o bɛ gɛngɛ ka kɛ tasuma kɔnɔ na وفتحت السماء فكانت أبوابا kwa do ko sangolo bɛ dayɛlɛ i bɛ wo ye sangolo la i na don yɔrɔ yala o ko da kabi ala y'i bange i ma wo ɲini fɔlɔ ko sangolo bɛ jigi de ka na ne ba ni adamaden kun dɛgɛ kɛ sibiri ɲɛ kɛ ne bɛ bɔ mɛlɛkɛw fɛ ka na kɔrɔsiyɛ kabakolo fara fɔlɔ la k'o don k'i bɛ kunɛ adamaden kun bɛ tobi komi tosɛri bɛ muso kun n'a ye puto k'a bɛ bɔ i disi la n'o kɛra sa ko kafiriw b'a fɔ ala hali tun mɛlɛkɛw la maaw jɔn bɛ taraba tigɛ mɛ maaw jɔn bɛ tigɛ o kɔnɔ bɛɛ ka tigɛ kɛ mɛ k'i minɛ cɛman bɛɛ o kuma na ko wɔsiji bɛ jigin ka jigin ani kuɲɛ min bɛ jigin fo wɔsiji bɛ nin minɛ furu bɔ na file kɔrɔ o kuma ni ɲɛnatigi bɔra a bɛ da dusukun na a tɛ segin k'a kɔrɔ bilen kafiriw bɛ silamɛw ɲininka u kɛrɛfɛ a ko yala tɔɔrɔ min minɛ ka i t'o kalama wa silamɛ dɔ b'a fɔ ne tɛ foyi kalama dɛ a ko e k'i bolo na ne ko i ma ne kun sɛmɛ bɛɛ ye misiri la kafiriw b'a fɔ ne filɛ foyi kɛ n na silamɛw b'a fɔ ne filɛ foyi kɛ n na ala ka jɔ mun y'i bila walejugu la diɲɛ kɔnɔ mun y'i bila maa mankutuncɛ la mun y'i bila ka wale furu sa mun y'i bila ka cɛ ni muso fara mun y'i bila ka waledenw minɛ ko juguya mun y'i bila k'i ba i kɔrɔkɛ salen ka muso t'a denw to yen mun y'i ba o la k'o kɛ jɔnni du kɔnɔ baara in banna mun ye na shura don disi kan mun y'i bila ngalontigɛ la ka da i sigi ɲɔgɔn la o la sa den minnu fatura olu kitabu in kɔrɔ la n'i ye nin kɛ k'anw bɔsitigiw b'a fɔ nin ye kitabu kɔrɔ numu ye kunumuhibu kalanaw don u b'a fɔ o tuma na sa den minnu fatura k'u si to su kelen tile kelen minnu yɛrɛ ma na ni ye den minnu fatura kalo kelen kalo 2 ka taa se f'u balikuyali da mɛlɛkɛw ala b'a fɔ n ye diɲɛ din ka fininkɛninw ma aw masa minnu ye ala bato tile in ka fari bi Allahu akbar ala ni kiyama jɔ gɛlɛya bolo fini tɛ maa la samara ti maa la bɛɛ jɔ min wolo cogo la kiyama jɔ gɛlɛya bolo i ye cɛ i ye muso ye i tɛ se k'a dɔn
Oh, get out there. Ala b'a fɔ aw mansaw u ye dɔ bato Ala rɔ aw denw jatigi ɲumanw ye yan a ye gɛrɛ o la a ye taa lawurusi suma a k'a ci kuranw ta la a kɔnɔ nama don sa a ye taa k'a mansaw kun ko dɔ la ɲɛ dɔ wɛrɛ la o kɔnɔ n'o mɛ wuli pigɛ u bɛ taa lawurusi suma na denɲɛrɛnin minnu banna kɔni denba kunantiw ani denfa limaniyadenw n'u kɔnɔ n'u y'u dafa jira u bɛ returu ta u b'u kɔsi u mansaw ma u bɛna ji in siɲɛ kelen kun a bɛ kɛ komi tulu ka nkalon tigɛ kalaya kelen tɛ y'i ka bilen nka kɔnɔnin dɔw bɛ ji in su u bɛna surunya u mansaw rɔ u bɛ yɛlɛ ji bɛ bɔ u disi la u bɛ tile bɛɛ k'o la ka mansaw jigi kari tile k'u mansaw b'a fɔ ne de ye gɛrɛ i bɔra mun na o tɔɔrɔ kun bɛ n na nin ji in fana bɛ bɔ i ti n'o kɛ ne kun wa kɔnɔninw mana na s'u ma u bɛ yɛlɛ ji bɛ bɔ u disi la olu bɛ ji cɛ fɔ k'u joloninw wuli nin ye maa jumɛnw ye Ala ye maa min ka den minɛ a la i bolo si ko ne fa nin jɛnin nɔ wali ma bɔ a la ne ka den min bɔsɛgɛ la n taara bolitigiw fɛ n taara kɔmatigiw fɛ u ye bɛlɛ da u ko n ma ko n sinamuso nɔ don ko ne ka taafe ma ban ko ne ti bange e y'o de da o tuma maa minnu y'o fɔ sa Ala b'a fɔ afi taara ilallahi kɛziba aw de ye nkalon tigɛ k'a da ne Ala la o tuma ne ye min kɛ a ko ne nɔ tɛ a y'o da mɔgɔ dɔ kun o tuma na den ninnu t'aw nafa Ala tila na mi tila k'a sɔri jahanama kɔnɔ وصيرت الجبال فكانت السرابا Ala ko a don ko kulu na ci k'u yɛrɛ kɛ k'u kɛ mugu ye komi sɔgɔmɛkɛ ji إن جهنم كانت مرصادا ko y'a sɔrɔ jahanama bɛlɛn bɛ ka kɛwale jugu tigilamɔgɔw kama k'a ye taa ka na a bɛna don ne kɔnɔ yan a ko للطاغين مآبا jahanama b'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ jahanama yɛrɛ jaabi a k'u bɛ don i kɔnɔ wa u n'a ka kan لابثين فيها أحقابا a ko n'u donna jahanama in kɔnɔ u bɛ waati jan fala a kɔnɔ n'o y'a jigiya kanw bɛ bɔ sinikɛnɛ an ka kaso bi ban mɛlɛkɛw b'a fɔ aw t'a si dɔn nin y'a daminɛ ne de ye bi لا يذوقون فيها بردا ولا سرابا a ko n'i donna jahanama kɔnɔ la yasukuna bardan wala saraba i tɛ dumuni don min ni kɔngɔ b'a i la wa i tɛ ji min a kɔnɔ min ni minɔgɔ ba fɛn o fɛn min bɛ a kɔnɔ a fɔ n y'a fɔ إلا حميما وغساقا a ko ji min bɛ sɔrɔ ka min a kɔnɔ o de ye ji wulilen ka s'a dan bɛɛ la jikala ani joli ni nɛn ɲaamilen o de bɛna se ko jahanama don a ka dumuni filɛ a y'a dun a ka ji min a kan o de bɛ min a ka ji wulilen جزاء وفاقا a ko jahanama don ani sara in ka kan koyi a ye nin dun ni min kɔngɔ b'a la wa ani sara in ne ka kan mɛlɛkɛw bɛ nin f'u ye ka jahanama garidi إنهم كانوا لا يرجون حسابا a ko maa minnu ne filɛ nin ye bi nin dumuni in na k'u to diɲɛ na u y'a jigiya k'u ti sa ka bɔ Ala ka dugukolo kan olu bolo ko olu bɛ to yan de Ala k'o tɛ وكذبوا بآياتنا كذابا Ala ka kabako fɛn o fɛn fɔra o y'o fɔ yan ko nin ti tiɲɛ sa nin bɛ se ka kɛ cogo di maa salen ka kɛ kolokulu ye i tolilen i kɛra bɔgɔ ye san waati i ka tila ka wuli nin fana ye kabako kuma da ye Ala k'o ka tigiw kunbɛ da di k'a sɔrɔ e tɛ Ala y'i dilan o maliki naasi ilayi naasi min sharri alwaswasi alkhannaasi يوسوس في صدور الناس من الظلمات ala ko kuma min na e tɛ Ala ko danfɛnw tigi k'a sɔrɔ i tɛ ale Ala de y'i kɛ o tuma i kɛlen ye k'i tunu ka tila k'i kɛ o ye kobaya ani yakula Allahu kun fayakun ja arada la kun fayakun a banna
وكل شيء أحصيناه كتابا ala ko ale ye nɔ kelen bɛɛ bila kitabu kɔnɔ a sɛbɛnlen don mɔrɔkumun wa n'i sara i b'a sɔrɔ Wala i b'a sɔrɔ. i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na ala ko n y'a bɛɛ sɛbɛn ka bila i ye A bɛ ɲɛ. hey a ti to an ka ɲuman kɛ An ɲinɛ an bɛ. an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ wala an filɛ nin min na nin ye mɛlɛkɛw jɔ man tɛ mɔfɔ u bɛ ka gafe wɛrɛ dɛ Tiɲɛ. wa u bɛ fɛn sɛbɛn e ni ne yɛrɛ tɛ min dɔn dɛ walahi a y'a janto a yɛrɛ la koyi An jada. mɛlɛkɛw sigi bɛ yɔrɔ in na mɛlɛkɛ min bɛ tiɲɛni sɛbɛn o dusu kasilen sigilen don sisan k'ale ti jama sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ in kan Tiɲɛ. mɛ a bɛ jama min sɔrɔ fɔ kɛrɛfɛ barokɛla Sidibe. Malikul Karim. komi don bɛ ɲɔgɔn da kɔrɔ o yan a y'a sigi a bɛ ala sɔrɔ yen فذوقوا فلن نزيدكم إلى عذابا mɛlɛkɛw b'u waso la ko n t'anw jigiya ni foyi ye yan bi fo n'a kɛra lazaba ye a ye nɛnɛli kɛ tasuma la le kulu an bɛ ɲinɛ aw kɔ yan bi komi a kun bɛ ɲinɛ seli waati kɔ tuguni an bɛ ɲinɛ aw kɔ tasuma rɔ yan وكل نفس بما كسبت رهينة ala ko ni kelen kelen bɛɛ bɛ t'i sigi ka hinɛ kalamɔ aya ne ye nin fɔ a ye yan dɛ n ko wala taziru waziratun wizra ukra Wallahi. maa tɛ maa ka doni ta ala fɛ yen ala ko i ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan k'i bɛ t'i sigi o de kɔnɔ la mɛ wale ta o tɛ d'i ma mun ye karamɔgɔba ye n den ye karisa ye o t'a la i tɛ k'i den kuma bɔ la ye jisu wala da ka wale jira se a Tiɲɛ. amaba i denkɛ kamalen ye jɔlɔkɔ la ka n'a jɔ i tɛ se ka foyi ɲ'a ye Tiɲɛ. o de ye alikiyama kɔnɔ bɛɛ n'i kungo don lahara don ne fa ye karamɔgɔba ye k'a fɔ e tɛ ala bato a i da walahi ni mɛlɛkɛw y'i sɔrɔ morikɛ se t'o la Tiɲɛ. bɛɛ n'i kungo don ala fɛ yen Wallahi. nka إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين a ko maa kunnadiw sigilen bɛ alijinɛ kɔnɔ ni k'u ɲɛsin o kɛlen k'u ɲɛsin u bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ka bɔ maa o ma sa Tiɲɛ. mɛlɛkɛ kɛn bɛ ka jahanɛmɛ jɔlɔkɔ kari min kan na u bɛ k'u sama ka kunna sa yiri kan u bɛ ɲininkali de k'u la nka ما سلككم في سقر a k'aw jahanɛmɛ denw ni y'aw se nin tasuma in ma yan u n'a jaabi o nka قالوا لم نكن من المصلين jahanɛmɛ denw ko sa a k'anw kun ye maaw de ye seli waati la anw bɛ seli kɛ Tiɲɛ. n'u bɛ seli la tuma min an bɛ damu de cɛ ka taa an sigi yirisumanin dɔrɔn nin waati min na sisan su ni suma jigin bɛ siradaw la Awɔ. marasi ni damu bɛ yen Wala. kabi ala den seli fana dɔw sigi m'o kunna sigirati mɛku bɛ ɲini k'a fa a sigi mɛ nin kunna a ko n ye maaw y'an tɛ seli kɛ o nka ولم نكن نطعم المسكين a k'an kun ye maaw ye misikinɛw an ka nafolo tɛ d'u ma wa o dumunibaw an bɛ d'u n'o fana cɛ Tiɲɛ. amaba Pewu. e ti maa dɛmɛ minnu b'a b'u dɛmɛ i bɛ tila k'o kɛlɛ baara b'i bolo Wallahi. nka وكنا نقود مع القائدين a b'a wuli maaw de a m'an tɔgɔba diɲɛ kɔnɔ ni den wulila an y'o ɲɛmaa ye parita ne y'o ɲɛmaa ye pari cɛman ye an ka pari san yɛlɛma ɲɛnajɛ kɛ k'a daminɛ samedi ntɛnɛni karatani arabani alamisani jumani amaba. Malikul Karim. ni jama ko para para a y'o ɲɛmɔgɔ ye a den min n'o taamalen b'a senna a bɛ tigɛ a la o yɔrɔ o bɛ sin ka n'i diya ni jama ko parata kare kɔnɔ a bɛ boli ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ka na valisi dayɛlɛ kabini ala y'a da a ma fini min maa cɛ ɲɛkɔrɔ a bɛ valisi fini bɛɛ wusa k'o to dugu ma ni maa bɛɛ dugu ma k'o bɔ den ma nin kɛ ko n'a tɛ nin taa min Allahu Akbar. Siga t'a la. a b'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ ko ne ka jimi Tiɲɛ. Cɛ e ɲinɛnen don mun na? a ma fini min don a cɛ ɲɛkɔrɔ a b'o de don ka taa jimi kɔrɔ sigi Tiɲɛ. n'a ye paro fini rɔ i b'a jɔlen disi bɔlen don kɔ bɔlen don a bɛ fɔ o fini in de ma sa ko bolofangɔ la tubabukan na ko seri regarde mɔdenw
Fanda kele k'i muso dilan e y'o dilan k'o ɲɛ o kɔɲalen ka tila ka bulɔki kala o la ko bolofɛnko la e m'o dilan jɔtigiw ma e k'o molo bi fa o la Alakira ye min fɔ a ka di Ala n'an ba n'o ma a b'a ye yan'a ka sa sani saya cɛ a bɛɛ b'a ye e kɛlen bɛ k'i muso ladilan a dilalen don a bɔlen don kamalenbaw ɲɛ b'a joona ka taama mɛ ɲani Ala la jɔn n'a bolo fa la o t'i ye wa baara in ne filɛ i kɔrɔ ni Alakira ko a ye to a ka di a yɛrɛ la kɛnɛmana lajɛ bani a filɛ nin wala basu wa sikiriyatu wa zanna wa talazuzu bi kalamiha wa nasar illa li janabiyat wa yahramu alayhi mais kamalama dɔw sigi yɔrɔ ye goudron ye n'u sigi dɔw bi tɛmɛ f'a sigilen bi muso cɛ bi muso in bɛ ye Allahu akbar hali tun ka sasa وَقُلْنَا نَكِذُبُ بِيَوْمِ الدِّينِ أكو فرق أكو سكا كلبي كم يمنا كسر جدامه أو يمنا يعني عندنا بيجاو نعم أتينا اليقين أكو نزور دندن بيجاو أكو مين سونا فسا يا أنتم تكلم أكو نفسه أقول يا نيني والله جابنا بيني كان يروح أنا نعم يوم يقول جهنم هل املأت أقول جهنم بنا كما بيونيسا ألا بنا فو جهنم ما أقول جهنم سو يلا يفاروا واسرو جون دابو مو كندكوكا كأدم ديوندا ko kungolo da ko webu da uja ko ke oroi ka kya ko ke oroi ka janime fara bilele che ka no ku nyeda ka kya ka hadima de wera uta ku dabri o tasmaini Allahu akbar abi fo de mo ko alhutumati janime fele ni alhutumati Allah zari rabbi falaki haw ya tu ayatu Allah ya tu man janime so ku ala wulon flane ala na fari fɛ a ye kelen min k'a ba dɔ ye wɔɔrɔ Ala ka kisi ma nin cogo in na janime ko Ala ko janime so ma yala i b'i mun la yala i fara wa janime ko cogo di wa taqulu hal min mazidin a ko Ala yala faranga bɛ yan n'o faranga baara in jɛna o La ilaha illallah. Ala faranga bɛ wa n'o bɛ yen mun sɔɔri mun na yan mɛ a ko jɔnniw bɛ kiri a kɔnɔ ka kiri a kɔnɔ ka kiri a kɔnɔ ko Ala bɛna a ka masaya sen da janɛmɛ yɛrɛ kan ko janɛmɛ bɛ sigi de k'a b'a fɔ a wasara a wasara a wasara a wasara o y'a sɔrɔ kafiri n'a cɛya a ban bɛ dugukolo kan pewu kiritigɛ yɔrɔ la Ala bɛ buraku de wuli ka na suratu Zumari n'i y'a kalan a ti gun ɲɛkɔrɔ fɔ k'i sa buraku wulilen ka na silamɛw sigi bɛ mɛlɛkɛ so ninnu kɔnɔ u bɛ ka taa yan'u ka se awa alijinɛ donna mɛ dɔrɔn a buraba dabi yɛlɛ mɛlɛkɛw b'a f'u ma aw taara ni y'an ka dugawu ye aw taara a y'a fɔ a kan dɛ la ilaha illallah Allahu Allah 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 Allahu Allah والدعاء المستجاب الله الله ووجه المستجاب الله الله هب لنا الجلاب
الله الله وهو ذكر للبرايا الله الله وهو لبيتنا الله الله وهو ذكر ونبال الله الله وطعام وشراب الله الله وعين وولد الله الله ووعين ورباب الله الله لما هل سبيل الله الله وقتال الله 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 وقلوب سبيل الله الله وقتال الله الله من يكون بقدر الله الله من خلق الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله أو تارة أو يعني جنة زرد أو بسم الله أو يعني جنة تبوي أو سراك شو والله شو بدا يعني من جو ده من فوق يتعال جنة هلا تو أكمل يريدون فلا فهم وتعملوا يريدون أنا موجود وقديم فلا كويو تي بامبالي وتيتو بالا أبو منافنتي وبراكو دفلا نيكوي ما نجا شو من أفلا على يريو ولو بابا بيتو سافر كوكو شو بيدي نيكوا كجدي أبدي كان يدلهم أتمنى أبدي كذا هذه جهنم التي تكذب بها المجرمون Allah kana mbali zetu mano janima bi kabusa aba waso ako ayena fle au durumuto au kuni kanengalo miya kando jiye ko wan fle de mi tuli kanene janime ne de fle ni ye ba bi ne fota ni wanga kala ne takami yenye ku yelele wane janime fle de يطوفون بينها وبين حميم آن ako janime den ne sa musulamo ana che ku bi to kulumune la jikala ni fle kala chesa no blara jiro ubi yele ko to tu ni tamai uba fa melego ayamu ya kata na ye fle kala ina nu tare ko fle bi buwari ka do kulula uletla ka fa ayesa ina ni jikala o ya so butu so dala ple so be ple lido na يرسل عليكم أسواج من النار أقول كراسة قل جانب كل ما بيكون لك على أدان يجي ويرى كابلا ده أقول يرى لا نقول يرى كيا بيقولون فلان جانا كجانب من أيوة بقى كلا ملكا بيقولون فلان جانا كوي قل جانب كافر kapi tufa api tufa meleka bitu kubi fufu disika akodo dosa ala kiraba muhammadu ala ko jumla ka janime dayele ka kinyo daka Allahu akbar ko kiran nan ko kolina janime seret ga kata kira gole ala ko jumla ibn munam ni janime sunani dara nda ijo rabbana zubra qati jibril amin zukwati fadalla fakadalla o kera pamila ko jibrila ye jibi febo aya seri ko janama segira ka ta furuko kono e ko mi ni kote ya kurulu ko ni sira ma ba do tugunu mamaru ko jibrila ma akoni yenga ba ko ya akoni yenci jumeni jibrila ko akon silame musomunu silame kemunu silame musomunu me ni chenu toro ku tonyo jogoka ya tonyoku usira bona usebe yu nyeji mi yolo akwa nyeji kelema biduma ne jibrila ya bemunu silame kemunu me eseri musoma shufela ula tlefela ula musoko ne de kafsani ne ko furutema aya ba furutela ako chain sigi mona bolo kakeshaka bona musomi dona tena deunje ako chain sigi kakeshi mona bolo ako nyeji kile matoni ngoi nyeji de fleni ne yo zero de ka
Inyara ko min no le ko ala nya ba bela ala nya ba bela ya saburu ala bi yeli de ke sagali de ya samia de menike ikmana yoro ala nya bila ha فأما من ثقلت موازينه ala ko la sa akol la harado ni mo min kan man mi jani no giri ala ni dubimay na فهو في عيشة راضية ako tiguna yele kata alijine sanganso sanfɛ ama ba na وأما من خفت موازينه ako mɔgɔ min ka juguma n'o pesera n'o giriyala ni ɲuman ye to ala fana y'an kɛ ten na فأمه هاوية ako tigiw bi jigin ka taa hawuyatu kɔnɔ n y'a fɔ aw ye sisan hawuyatu ye janɛmɛ min ye n'i ye fantan ye o kɔnɔ a fɔ ka juba la Wallahi. ala ye se bɛɛ di maa min ma maa ko n ti ala fɛ a bɛ jamana janfa a bɛ taa jugu ta k'u sara ka n'u bila jamana la ka maaw fa o se bɛɛ b'a ye ala k'o don yɔrɔ t'u la ni hawuyatu tɛ Allahu Akbar. nazaraw ka janɛmɛ a bɛ fɔ o de ma ko lazari o ɲa ni nazaraw ladege fɔ a bɛ tugu i kɔ nazara mugu kɛnba foroko a b'a fɛ k'i dɔn mɛ a t'i fɛ ala k'u bɛ don janɛmɛ min kɔnɔ a tɔgɔ ye lazari k'a jɔlen don k'a yɛrɛ dɛnɛngolo a kɔnɔna ye kileku yelelen ye k'a bin bɛ ni ala ka fulu ye k'a dɛnɛngolo ye ala ka jankata ye o tuma na sisan lazari nazaraw bi don yen maa min ka baara donsoya ko ninnu ka taa sɔnniw la o ka di maa min ye i sara k'i to o la olu ka janɛmɛ a bɛ fɔ o de ma ko damamini ka an kana sa dɛ o buloki sɛbɛnnen na bunza a bɛɛ ye tasuma kami ye ko n'i y'a bunzan kelen bɔ k'a yanga diɲɛ bɛna ko bin ti falen bilen ji ni ji ninnu ka bɛn na ja bunzan kelen n'a donna kafiri kana k'a b'i jɔ ɲɛnamini b'a minɛ diɲɛ kɔnɔ a b'o ɲɛnamini ɲɔgɔn di ma minɛ a bɛ fɔ o de ma ko damami na وما أدراك ما هي a ko fɛn jumɛn ye kunnafoni janɛmɛ na ala ka di نار حامية a ko n'i t'o dɔn o de ye tasuma ye hamiya min ka kala na التي تطلع على الأفئدة a ko tasuma b'i yenge ala ka jɔ dusukun na ɲɛjiw labɔ na إنها عليهم موصلة a ko n'i sara o la sa n'u donna janɛmɛ in kɔnɔ waganden in kɔnɔ في أمد ممددة n'a datuguru da la ko nɛgɛjurunin bɛ kɛ k'a dasiri fiɲɛ ti don wa fiɲɛ ti don na الذي لا ثم لا يموت فيها ولا يحيا a ko n'u donna a kɔnɔ saya wulila ka bɔ o kan i ti sa bilen wa i ti balo i sago ma janɛmɛdenw b'a fɔ ala hali i kun ka anw fa mɛlɛkɛw b'a fɔ la yamutu fiha wala yahya aw ti sa wa saya wulila ka bɔ o kan alisilamɛw bi juma in na nin kun y'aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye minnu bɛ k'an lamɛn tiktok kan minnu bɛ k'an lamɛn facebook kan ani awa youtube wa baniko media Sɛki Amadu Kanubaw ani Sabuɲuman media ani Kɛfatuna media minnu bɛ k'an lamɛn o bɛɛ k'an youtube kan an b'an ganubaw fo ka bɔ yan Côte d'Ivoire Faransi diɲɛ jamana bɛɛ la an b'an ganubaw fo nin kun ye aw gɛrɛsɛgɛ ye Zawiya jama ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye hami bɛ maa o maa la ala k'a wuli ka bɔ yen ni ɲuman don ala ka dɔ fara a kan min ta ye denko ye ala k'o nɔgɔya min ta ye nafoloko ye ala k'a jiidi min ta ye bɛnbaliya ye ala ka bɛɛ dɔw kɛ fitinɛ bɛ min ka du kɔnɔ ala k'a duba sɛgɛn bɛ min na ala k'a ban farigan bɛ min na ala ka farigan ban ala ka nɛnɛw bɛɛ kunnaja ala k'a nɔ alijinɛ kɔnɔ ala k'a nɔ alijinɛ kɔnɔ ala kɛra Mahamadu bonya kama Magani Madinɛ bonya kama Mina bonya kama Babu Salam bonya kama Arawuja bonya kama Kira kaburu bonya kama Bakiya kaburu bonya kama Salli ala Muhammad